Usman Usman Tukura, Jangan Tomadori. But what I never done. Kiseri no more. Kula diu bebe. Kiseri no more. Tawani diu bebe. Kiseri no more. Somade hunde. Kiseri no more. Ekula mo hunde. Kiseri no more. Ekina mo hunde. Kiseri no more. Ni ezan de kabi Usman ala yabda matan kono fodrola ni Usman de Centrafrique ñobe ne ma fi palé la dongu ni Usman de ne bokk sur Centrafrique nit mi sa modi fa Centrafrique ou ne ma ko do ko Usman de ne bokk sur abi son tere papila e tere mi do abi son papila china si ta saya ni ne bamna muri abi mo li di mo ma de ko do ñoo na falo ni ma de su Barro, kana ta fana. Barro. Ayo la de perlu. Apa lagi? Enggak perlu. Ai kamera joga. Lindrimo, China. Eza name no name seu. Eren duru beke na baka jo di sebutai. Babu boy. Karboba. Wa ka kare. Omuti. Wa fla. Eza mo kata wafla toujours wakile wo toujours penjazai wakile ko de almater mo na so ko wakile almater ko ya ta wala ko pikla ka so pale ko ade mo bri dimo ima tele ka tanyo ne b'a fɛ a bɛ kabinetɔgɔ ka jɔ kɛnɛ kan yan sisan ne b'a fɛ a bɛ kabinetɔgɔ ka jɔ kɛnɛ kan sisan ala n kɔni sumaya a ka kuma sumaya dɔn bɛ tɛ kuma ye alo i ma bonya dɛ tiɲɛ nin t'a tɔgɔ dɔn Usmani Tura o ye ne yɛrɛ burankɛ ne muso fɔlɔ tɔgɔ dɛ donc ni nana ka fɔ kɛɲɛ en tan taara fɔ la a y'a dafa y'a de di ne ma ani an taara yen a ye bonya min kɛ i y'a fɔ ɲɛna n'o ye morifa ko ye a fɔ a kɛra ɲɛna morifa fɛnɛ dira i y'o fɔ ɲɛna bon donc a ye nin fɛnɛ kɛ nin ka papier di ne bakari ma n k'a di en tan waa fila ko ka kɛ isa de tɔgɔ Umar Kurusi ye sokɛ kelen d'a ma ko ye Usman Jasa ye ko Usman Kurusi ye sokɛ kelen d'a ma Umar Kurusi ye sokɛ kelen d'a ma ko ye Murakɛ Jasa ye n'u tɛrɛ waa fila o ye sase tɔgɔ waa kelen o dodo bɛ Jasa ye waa kelen alimɛtɛriw ta ye k'a ma deli ka di a bɛ maaw kura d'a ma ale o ye ne ni e ka kunnafoni ye ale bi ala ka kɛ ɲɛtaa ye ala kana kɛ kɔtaa ye ala k'an to ɲɔgɔn bolo ala ka juguw fɔ ɛnzan mobili min b'i bolo o ye 2014 o ye Viuti 2014 de ye mobili min bɛna d'i ma a ma deli ka d'i ma fɔlɔ i ma deli ka don a ɲɔgɔn na fɔlɔ
ay sabali ma fo gaay en zawre ngamoti abe zoro saw Ousmane kini doni kala to mo ka bo yo ma ne no te wa iba no do akele parela kam medai dima ka duni en zabolo ka bonnati ka ka ta tere ulawo ka bo je ka ye barki bawrole shedan ti kire nga ge bi se ko do law Ousmane kabari ga lude na ko mo ka si yoro en na ro Ousmane ki zaman babli la bana kabari ga mar ba gurala ne bar ga gare ya ne taraji bata ne duru ne da to ko janyola wa da gure ka ga zo sumo fana do soke dire jaza ye bana ginno buru ko bari ga kureshi bene Ousmane wai ne glado na ibagla leza na glado ga segu ga ya kala ne wala bari kala ne wala ala bagari kala ne wala ala bagari kala ne wala wa dole wala jo ni wala jangi baya kiyere ni bai ka fini ko ka je fini no mani bagari aya fo Ousmane yo ala mana juma da dai se amekla ga fara wala kira mando ye wanga na choro ba nga dala tariko juma na tala ngoro to be ke janya mariwali wakile ko ko dimo dozo bela ninge mo ko ye ka bo ala ko ro dori akadini kunyongele ka zo da je sugula te iye mi nyongo ke za ka bo kenyeba ne bodo o kenyeba kana ne na le sugu kana mulongo boli boyi enzan kone nga foli be donso de ani donso ba pelajele ne umare jamu ye kureshi farafina yan donen do kureshi de la ikana karamogo ke ikana bla fo bali fola ya don kunu iba don bi sogoko ne b'o to aw ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ donso fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada n ka kɛnɛ in sɔrɔ ala ni Dirisa ani Ousmane sababu karamɔgɔkɛ Bamakɔ yan sasa dɔgɔyara nka ala ye ne sɔn ni min na ni n bɛ n sago la enzan mugu to yen kisɛ to yen o ye donsow ta ye o ye sɔrɔdasiw ta ye ka ɲɛnɛma minɛ k'a d'i ma sa n'i mago b'a la o ma Kureshi nka ne b'i sɔn sokɛ la ne b'i sɔn sokɛ la ne b'a d'i ma ala kama kira kama Ousmane kama Dasogo n tɛ mugu ci tuguni dɛ mugu ye cɛ saba minɛ ne bolo kɔnɔ laban kisɛ y'a minɛ k'a bɔ a kɔfɛ Umaru Kureshi n balolen don yan masa ma taa lahara fɔlɔ dɛ n bɛ yan mɛ n tɛ mugu ko la tuguni ne tɛ mugu ci n y'o de fɔ n tɛ mugu ci tuguni ɲɛnɛma ne b'o minɛ ni y'an ka kalanden de ne ni Umaru Kureshi Bamakɔ bɛɛ b'a dɔn